ancien ite denmisɛnnin wɛrɛ koyi wa ne b'i bolo da yɔrɔ dɔn ne ye bamanan de ye wa ne ye bamanan de ye mun ne bɛ don bamanan min na o tɛ ne ye dɛ ne ye tangara n yɛrɛ wolo de bidaji mɔden ayiwa wa ne tɛmɛ don ne bɛ sira ɲini a sera basi tɛ ngana cɛni yɛrɛ la I bolo bɛ kisɛ kan saraka fɛn minnu fɔ ko n ka na n'u ye ne nana n'u ye n'u y'u bɔ ngana kabako don an y'an yɛrɛ ta I ma ye damanda in diyara I ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye I ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alima min fɔ n ye ali ka da tilannaw a damanda in diyara ali ka da abarama bɔkɔrɔ diyara I ma n'a tolila I b'a fɔ jinɛ dɔ de bɔra ne non I yɛrɛ tiɲɛ sa kɛ siga t'a la ne cɛ ale dɔnni tɛ kulonkɛ ko ye dɛ denmisɛnninya tɛ ko la mɔgɔkɔrɔba tɛ ko la dɔnni ko kɔni na kɔni f'i ka kɛ tiɲɛ de kan ne ka levier sale ka fɛn min to ne bolo ne yɛrɛ b'a dɔn a ka ɲi diɲɛ parce que depuis que levier to balo la n y'a prévu caman ye n yɛrɛ sɔnnen don fa ye wa n bɛ tana fana tiɲɛ tuma dɔ levier sale fana foyi ma tiɲɛ levier bɛ se a bɛ se ka fɛn fɛn dilan bi bi in na ne bɛ se k'a bɛɛ dilan wa a y'a kɔnɔ jɛya a ma foyi foyi dugu la parce que ne tun bɛ gɔrɔ n ka levier la mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ sa n'u ko dɔnni ye ka sababu kɛ denw tɛ gɔrɔ la yɔrɔ b'a dɔn dɔnni bɛ faw la mɛ u tɛ gɔrɔ faw la mɛ ne gɔrɔla n da in na a y'a diya n ye a yɛrɛ b'a dɔn fana a kɔ le ne kelen fana ye wa a y'a diya n ye a bɛɛ de bɛ n bolo ngana nin ye tiɲɛ nka halisa I banba nka ngana saraka bɔlen kɔfɛ n ye min y'a la n bɛna o walawala I ɲɛna parce que saraka bɔlen kɔfɛ n ye ko wɛrɛ ye komi I yɛrɛ nana baro la an fɛ yen bi n bɛna n da don o la k'o walawala I ye sinon n kun ma sigi n'o ye dɛ ne cɛ ale saraka de bɛ mɔgɔ ni ko caman cɛ mɔgɔ t'ole dɔn mɛ saraka bɔlen kɔfɛ I ye mun balina ko le ngana I ko min ye ne ni laka ko ye I ko n ka fara lala ko n ka kunkɔrɔta t'o la ko nka ni dɔ bɛna ɲɔgɔn ye n ka kunkɔrɔta bɛ min na ngana o taara kɛ ne yɛrɛ dagawuli teri n'o ye min ye min de nana jira ne na Amago bari tungila. Awo ya amago ba kumela. Aw mogo fila. Kaw mogo benena. Yoro aw fila yele balaw de yele. Ay mi ngenter musula ya fo ene. Donc amago menati la ga fo ene juna. Ena on te kelela sa. Ene grand frère teri musuri. Ane teri musuri dum. Afayna doro aga fran grand frère la. Bay o era dum. Afayna ga fara la mo to mo kalta subi. Amme tabo doro ne finyana. Iga kuma fe. Parce que fila ame bunya toro. OK, nya fam. Ibalo ne re a fonter muso ne kaka fara ali da mais akulo de jale no goju. Ya fam. Mais mina kuma fe alisa. Ya me. Ale ba do ale ni ali te classique di. Fifi. Ibara ga ni ali di be nyongo fe sanchempe ya. Oh. C'est Fifi fere fere muso kangaranga ki yo la de. I koro tayoro. Ali fene ka koro imadi. Fene yi musulmani sa o ma. A I yere koro. Koro tayoro fene ti I bere be ni yere ka koro bere be ni yere o fene ka fsa de. Dugun chenye na masoro mani bo ni mi soro bi balolo. Na ko muso ga te fe ga yin woni. Abe so ngasoro asira kana. Mete ko moni ne mi ni la soro wana ni be nu direct. Na tanteri ni.
ko ne ni ale cɛ furu ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa o kɛlen o kuma fɔlen an y'o kuma bila don min o dugusajɛ i b'a fɔ ko ayi ko dɔ de jinɛ bɔ n ye quoi n bala ka wari bugunen dɔ sɔrɔ Ali dalatɛlɛ man ɲi ni ko mɛ kɛ ko ti dɔn ne fɛnw ye tamasiyɛn min yira n na o tun ye Miko yɛrɛ de to mais ne sɔn ka kɔnɔ n da teliya de n y'a f'i ɲɛna ta i yɛrɛ kɛlen ka bɔ i y'a ye wa o Miko in dɛ i ka hɛrɛ bɛɛ yɛrɛ de filɛ nin ye k'i ka dunatigɛ dilan i bolo k'a ɲɛ Miko de bolo o tɛ baasi ye n bɛna n banban Miko la ko wɛrɛ nana don a ko kɔnɔ tuguni n yɛrɛ dɔgɔmuso o dagawuli terimuso dɛ o de fɛnɛ filɛ ka nin nɔrɔ n na ko fo ne n'ale ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kelen ye n kamana gan dɛ Ali olu to yen olu ye tɛmɛsennamaw ye olu ye mɔgɔw ka sira la ɲagasa de dɔrɔn ka faga olu kan i k'i ɲɛsin Miko ma i bɛ hɛrɛ de b'o la Ale sara b'i la dawula b'i la nka Ali ni m'i kɔlɔsi i bɛ sara n'i kɛ dawula a bɛ fɛ k'i se kungo ma dɛ ɲɛ bɛ fiɲɛkolo dɔ wulilen la kɔ Ali ni m'i kɔlɔsi fiɲɛkolo a bɛ sɔn ka taa ɲɛ dɛ mais ɲɛ tɛ kunbɛcogo foyi la la Ngana solution foyi t'o la nin cogo in na Ngana i bamba dɛ i bɛ ko kɛ o kɛ k'i bamba sinon o tɛ kibaruya duman ye dɛ Ali ni ko ten problème t'a la n bɛ tila k'a jateminɛ parce que dagani a mana bonya cogo o cogo a dɔcogoya tɛ kɔli jɛnso sigi ninnu n bɛ tila k'a jateminɛ ni min bɔra a la an b'o fana fɔ Pai. Ne mago tun bɛ yɛrɛ de la. Tangara tɛ bita la dɛ. N mago b'i la yɛrɛ de. Bafiye ne tɛ da dɔn i bɛ se ka nin kɛ ne na. Ne tɛ hɔrɔn ɲɛ ɲɔgɔn ye. Wala ne tigɛlen la. Ne tigɛlen la fo ka n ji sɔrɔ. Wala ne tigɛlen la. Bokɔrɔ kɔnɔ yan ne tɛ da dɔn i bɛ se ka ne janfa ta. Mɔgɔ kuntan. Mɔgɔ siri tigɛlen. Ne ye mun de kɛ fɔlɔ? E Bafiye de kɛla sababu ye ka Fimani di ne ma. E Bafiye kelen min kɛ sababu ye k'o kuma di jamana kunna. Ne e kɛ Bokɔrɔ kɔnɔ a bɛɛ kan ka nin kɛ na fo e Bafiye. Tangara e ka bɔ i ka so ka na manamanakan fɔ n ma fo n ka so. Ko manamanakan wa? N tɛ jɛn ni nin kuma sugu ye dɛ. Ne mun ko sugu ye? Ko manamanakan? N tɛ manamanakan. Tangara fo n ka so. F'i ka so bilakoro 7 Tangara e tɛ miiri dɛ. Miiri sa min dɔgɔ dɔɔni tɛgɛrɛ. Ne e kɛ ne wuli min Tangara bon mi kelen bɛ angɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ dɛ. O tuma dugu in ye e ta ya? I y'a faamuya? E fa ta don. N'an bila dugu in kɔnɔ don kɔnɔ walahi n bɛ sen da kulu kan don. Ne ye min ye n bɛna n yɛrɛ yira i bɛna ye quoi. La ilaha. Tangara sisan kɔni ko sera a dan na. E kana n lagosi fo n ka so. Ayi sisan de i bɛna dɔn k'i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na. Ka na ne Bafiye lagosi fo n ka so. Tangara sisan i bɛna dɔn k'i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na. I ni tomolomaw de b'a woloma walima donso. Sinon ne tɛ. Wari bɛ n kun. Tangara a ka ɲi. La dun kɛra cogo di ka n'i sigi n ka da la tan hali i m'a fɔ n ye k'i bɛ yan nɔ a kɛra cogo di ne bɛ k'e wele e bɛ ka ne ka appel ta ne ka message joli bɛ e kunna ne mago de b'i la o de la n nana e mago jumɛn de bɛ ne na ko jumɛn k'i taa kɔ teliya dɔɔni vraiment temps ba tɛ ne bolo quoi o ye bi ye dɛ i b'a fɔ bi de ko ne ka temps ba t'i bolo ne bɛna dɔ la ko ne kɔnɔma de don ne nana o kuma de f'i ɲɛna ko jumɛn
k'e kɔnɔma e fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la sisan Ali tɛ kalabanciya la dɛ e fɛ ka mun fɔ ne tɛ cɛ fila dɔ bɔkɔrɔsigi na o cɛ fila tɛ ne den na ne den fa tɛ cɛ fila ye e dɔrɔn de don marakala zon tɛ fila o kelen de don la i ne bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ waati min na a y'a sɔrɔ i ni cɛ caman bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ i tɛ mana na kan fɔ dabila i ka wuli ka bɔ n ka yɔrɔ la o tɛ ne ta ye di o ne yɛrɛ de ye den ye kabako Ali ko togo di fɔlɔ Ali Ali cɛ ne jɛnɛ tuguni sa cɛ mana kan fɔ dabila bɔ yan Ali cɛ ni san pɛrɛ cɛ bɔ yan sa ba e bɛna dɔn mɔgɔ kan Ali tɛ se ka mɔgɔ fo la sabali yɔrɔ min na sisan n tɛ teri ye quoi ni i terikɛ ka di ye quoi Ali n'i ba cɛ i tɛ mɔgɔ Ali cɛ ye hɔrɔn kolon di mun kɛra Ali cɛ ye layiru tan di mɔlɔ kisɛ kelen tɛ la teriya la ni mɔgɔ wɛrɛ kun ye nin kɛ ne na a kun bɛ bali ne na a kun tɛ bonya ma o ye dɛ mais Ali sera ka nin kɛ ne na ka taa dalu jumɛn kan ba ye cɛ kana na n tulokɔrɔla tɔɔrɔ sa mun de bɛ yen nɔ non nin ye manamana k'a fɔ dan yɛrɛ de ko mun de bɛ yan a ɲɛfɔ ba nin terikɛ e ko suguya jumɛn de kɛ ne na diɲɛlatigɛ la Ali ni teriya la ni teriɲɔgɔn b'o kɛ ɲɔgɔn na ba ye i fɛnɛ sa mun bɛ o fɔ dɔrɔn i ka bɔ mɔgɔ da la ni kuma buruburu ye an ka lafiya ou yɛrɛ i da bɔ a la nin y'an cɛw ka kuma ye e k'i sen bɔ ka taa da bɔ a la la i tɛ min dɔn n b'o f'i ɲɛna e terimuso min ne kun b'o nɔfɛ a ma ɲɛnabɔ b'a kalama kɛ a kun ye min ye i b'o dɔn wa ja ni mɔgɔlankolon ni min de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Ali nin ta tiɲɛnen de ni min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa hali sisan u bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ min dɔn filɛ k'o de f'i ɲɛna tan ayi Ali tɛ sɔn ma hali min yɛrɛ tɛ sɔn cɛ tɛ fɛn kalama sa i bɛ kun fɛ a bɛɛ ni Ala cɛ wa a tɔ bannen dɛ i hakili tɛ min na dɛ Fifi i hakili bɛ min Fifi la cɛ kuma bɛ taa i hakili bɛ Fifi la Fifi ne taara k'an ka ci fɔ Ali ɲɛna n ko Ali k'a fɔ Fifi ɲɛna Ali y'a confirmer ja dangaden tila tuguni ani Fifi fana kɛra ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya hɔrɔnkolon ni Fifi fana bɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nin kuma nin dɛ n bɛ ɲini ka sɔn Ali e sɔnna ka nin kɛ ne na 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 ne ba e ka bila sabali bari e ka bila bari i sigi an ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ cɛ ja adamadenya bi adamadenya tɛ dɔn ka ban ba ye Clara n tila la min ka di i y'o fɔ awɔ kɛnɛma d'accord ne bɛ taa mais Ali i b'a bila i kunna ne ka diɲɛlatigɛ a banna teriya t'a ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛma et puis i ta sɔnna han n bɛ min f'i ɲɛna o de y'o ye i ka bɔ n ka so kɔnɔ ne ba i tɛ wuli i ka bɔ nin jugusago den kɛrɛfɛ ne b'a kɛ cogo di ne kɔnɔma don a den na wuli an ka taa mɔgɔlangolo e bɛna kɔrɔta mɔgɔlangolo siri tigɛlen de fɛ ne ba wuli an ka taa Ala k'i kisi ni mɔgɔ suguya in kanu